de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi tɛnɛ septembre kalo tile 19 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ka ma kɔnɔ mali kunnafoni.net ale jabarani ka ni y'o waati sele ayo bisimila kunnafondamela bi an ka jamana marabagaw olu kɔni ye sariya sunkura ni ka o ta min ni a bɛ tali kɛ siraba kankanaw olu dilanni lakɔlɔsili koɲaw olu la sa fɛn min ye siraba min ni ale kan ka dilan n'o ye Sevare Douentza ale ni Gawo ye ka taa fara Bore ka Bore ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 11 o bɔɲɔngo de don baara in ɲɛmaa yɛrɛ tɛmɛna an ka jamana marabagaw ale ni cakɛyɔrɔ kura dɔ fɛ n'an ko ma ko Mali Novec SA Mali Novec SA u kɔni bɛnna musaka o ka min ni u bɛna ni baara in ni ka ale bɛɛ lajɛlen kɛ kalo 26 o kɔnɔna la n'u bɛna Sevare Douentza Gawo sira ka o dilan Sevare Bore fana bɛna fara kan walasa ka se ka taa ni ka segin ni ka o nɔgɔya dugutagalaw bolo wa ka se ka tuguni u bololaminɛw ni ka se ka olu kisi u ka nafolo sɔrɔ sira ta fanfɛla o fɛ walasa diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ka taa se Nations Unies o masaka a ye k'a fɔ ko Faransi de kɔni kelen bɛ ka waleya jugu ta kan anw ka jamana ale kɔrɔyanfan o sɛgɛrɛ min ni anw ka jamana marabagaw kɔni ye damaga sɛbɛn ni ka o do Conseil de sécurité Nations Unies o kɔnɔna la Faransi ale juguya la ni Faransi kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa da kana se ka don nin kuma in na cogoya min na o de kɔnɔna la sa faraɲɔgɔnkan jɛkulu 15 min ni a ɲɛsinnen bɛ finti gansan ma olu ma n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye tungarangew ulu de wa farafinw de fana do ulu kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ka o ɲɛsin fɛn min ye Nations Unies secrétaire général ale ma ni wagati na Gwanyon Kulibali ale de kɔni kɛra UR2 ye ale ɲɛma ye ale de bɛna ala ma hinɛna Sumaila Sise ale la ale de bɛna o dɔda ni ka o bila ni wagati na fɛn min ye Gwanyon Kulibali sa ale kɔni ni a jɛɲɔgɔnkɛ kɔni tun bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan ka kiri kɔni a jara Gwanyon Kulibali la nka o n'a ta bɛɛ ani maa min kɔni tun bɛ kiriso la o y'a yira k'a fɔ ko ale ta kɔni o ma ban nka ni wagati na kɔni sigiyɔrɔ o bɛna di Gwanyon Kulibali ale ma karido septembre kalo tile 18 nɛgɛ kaɲa 7 wagati n'o bɛna sɔgɔmada masa fɛn min ye anw ka fintigilakaw ka bolimafɛn kɔni yɛlɛnna mugujugu kan min ni a pɛrɛnna n'u ye u dagayɔrɔ o yɛrɛ la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ u ka fɔla sa ko u ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ale tun bɛ u ka kan de kɔnɔ n'u dagayɔrɔ yɛrɛ sa wagati min na u tun bɛna u ka kan ni ka o datugu sibirido septembre kalo tile 17 nɛgɛ kaɲa 18 o wagati la sa ni wagati in kɔni na bingani wale kɔni kɛra ka maa minnu sɛgɛrɛ sa a ma la maa 4 bɔɲɔngo olu de ye sɛbɛkɔrɔ jogina a maa 4 na sa tɔnboloma 2 n'o ye gendarme ye sa ka taa se polisi 1 ani finti gansan 1 ma u y'u bɛɛ lajɛlen ta ni ka taga n'u ye lapitani so. An bɛ
taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Macky Sall ale kɔni ye sigiyɔrɔ ni ka o di ministre ɲɛma ma ni wagati la Macky Sall min yɛrɛ ni ale kɔni tun kelen don ka ministre ɲɛma sigiyɔrɔ kɔni ni ka o bɔ a ka baara la kabini san 2019 ni a yɛrɛ kɔni bɛ o jɔyɔrɔ la nka ni wagati in na Macky Sall a ye sigiyɔrɔ ni ka o di a ka ministre bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ a ka nafolo ko koɲɛw ka taga se a ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔlen ma n'o ye Amadou Ba ye Amadou Ba an bɛ se ka fɔ sisan nɔ ale de kɔni ye u ka ministre ɲɛma ye. Kunu kari septembre kalo tile 18 san 2022 Nigerikaw olu bɔra ni ka kari kɔnɔna ka fantan naani bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'a yira ka fɔ k'u kɔni tɛ nanzaraw n'o o ye faransɛ sa k'u tɛ olu ka kɛlɛkɛcɛw u fɛ u ka jamana o kɔnɔna la o yɛrɛ to u y'a laɲini sa ko fɛn min ye faransi kɛlɛkɛcɛw ye sa k'u ka ta ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la. Ayiwa Mali kunnafoni jabaran lajɛbaaw an ye kunnafoni damadɔ min sɔrɔ bi tɛnɛndonya na ni k'a da u kelen ɲɛna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan kunnafoni an tɛ se ka datugu abada n'an ma foli lase Tunga Lafiya ma o ma Tunga Lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye Tunga Lafiya min ne a nana tungarange kelen ɲɛna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama sojɔko la titre foncier de b'i bolo i ka terrain na walima permis d'occuper de don i bɛ fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma ɲani maçon m'i ka wari yuruku somɔgɔ m'i ka wari yuruku Tunga Lafiya de bɛ se ka o kɛ aw ye papier jɛlen b'i ka terrain na Tunga Lafiya b'a jɔ k'a ban pewu ni k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ wari dafalen tɛ i bolo kɔrɔ o tɛ baasi ye i sen no Tunga Lafiya ma o ka tɔn na n'an k'u ma k'u ka pari kalo kalo i bɛ musaka bɔ kalo 7 o kalo 7 villa duplex kile kelen o bɛ taa ni ka di maa kelen ma kalo 5 o kalo 5 villa simple 3 chambres salon o kile bɛ taa ni ka di maa kelen ma k'i ka so jɔ k'a ban pari o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ Tunga Lafiya bɛ se k'o kɛ wa n'o y'a sɔrɔ fana i ka wari yɛrɛ dafalen b'i bolo n'o y'i ka so jɔ wari bɛɛ lajɛlen i b'o fana ta ka di Tunga Lafiya ma o b'i ka so jɔ k'a ban o fana si tɛ maa min bolo sa wari dɔgɔdɔgɔnin de b'i bolo i tɛ fɛ k'i sen no pari la o ka nɔgɔn i b'i ka wari dɔgɔdɔgɔnin sara étape par étape o b'i ka so jɔ k'a ban pewu ni k'a d'i ma nin baara lajɛlen bɛɛ bɛ kɛ notaire n'o ye seere ale k'a bolo de kan n'aw ye baara daminɛ aw ka papier n'o o ye aw ka sɛbɛnfura u t'a bila notaire de fɛ fo ka taa fɔ ko baara kun cɛra aw ni Tunga Lafiya ni ɲɔgɔn cɛ o kuma la sa aw k'an bɛn sini inshallah.